Kununko kalo tile 19, Tumutu marabolo la, min y'an ka wolomasiri tabaw ye, u ye wulikajɔ kɛ. Banbaanciya ka wale kɛbaaw kun kɛlen don k'u ka pick-up dɔw fa, n'o ye pick-up 5 ye, ka t'olu dogo tu dɔ kɔnɔna na. Armée ale ye mɔmɔli kɛ duguma n'a ka cɛdenw ye. Silencieux, n'o ye Seyidu Basiru Ɲagandu ye, ale ka kɛlɛkɛcɛw, olu ye dugumana matarafa kosɛbɛ. Kibaruyaw kɔni sɔrɔlen sa, bunteli o de daminɛna ni pankurun ye. A yira sa k'a fɔ ko gosili kun fɔlɔ fɛ, min ye mɔbili 4 kɔni minnu bɛ duguma, olu bɛɛ lajɛlen filenkolon cira. Gosili filanan, o ye Toyota dɔ fana sɔrɔ, n'o ye double cabine ye, o fana taara yɛlɛma fo ka taa dafiri. Min ye Tɔnbukutu yɛrɛ kɔnɔna na sa, gosili 4 bɛɛ lajɛlen a lawulila min kama, mɔbili 5 pick-up, a bɛɛ lajɛlen kɔni se kɛra a bɛɛ ma. Waleya in senfɛ sa, a yira k'a fɔ ko min ye mɔbili 2, o de kɔni tiɲɛna, olu tun bɛ tasuma na. Maa minnu tun bɛ sa, n'olu yɛrɛ tun bɛ ko in masurunna na, olu yɛrɛ camanba de, olu fara waleya in senfɛ. Baara in bɛ to senna sa, yaasa ka se ka larawulili kɛ hali bi Tumutu n'a marabolo bɛɛ lajɛlen na. Chef d'état-major, n'o ye Élisée Jean Daw ye, ko ka foli ni tanu ta ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma, u ka baara ale kɛcogo ɲuman na. Falayi, a bɛ waati jan bɔ, Jafarabekaw u ye wele bila an ma k'a yira k'a fɔ k'u ka dugu a bɛ degun kɔnɔna na. Min ye dɔgɔkun tɛmɛnen ye, Mali wolomasiri tabaw, olu ye wulikajɔ kɛ, wulikajɔ min, Falayi, ja sira in ka jan de. Sira in kan, maa caman de bɛ yen minnu kɛlen don ka zole da, marifa talen d'u fɛ, u ka dugudenw k'olu jatigɛ. Armée ye a ka baara daminɛ, Falayi, dɔgɔkun 2 kɛlɛ de kɔfɛ, sira mɔmɔli ni sira labɛnni na, u ka sɔrɔ ka taa don Jafarabe ale dugu kɔnɔ. Min ye wolomasiri tabaw ye, maa minnu tun bɛ duguma motow la, minnu tun bɛ mɔbiliw la, ale ni kamiyɔnba minnu bɛ n'olu kan ka balo ta ka taa n'a ye, a bɛɛ lajɛlen sɛnsɛnna ka don ni a ye. Mali a n'a dɛmɛbagaw, n'o ye irisilakaw ye, Falayi, mɔbili ninnu bɔlen, a yirala k'a fɔ waati ni waati, i b'a dɔn k'a fɔ ko e yɛrɛ bɛ dɔ dɔn escorte ko la. O escorte tɛ directement an wulila ka taa yen. Escorte baaraw n'u nasiraw fɛ, kɔfɛtaw bɛ boli fo ɲɛfɛ tuguni, ka tila k'a fɔ a y'aw jɔ, a ye taa nin fɛ, a y'a kɛ tan. O y'a sɔrɔ duguden dɔw fana bɛ, Falayi, olu kɛlen don k'u yɛrɛ di, sira ɲuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min ka se ka wolomasiri tabaw dɛmɛ. N'u y'o baara kɛ, nin kamiyɔn lahaw ta ninnu de tugura ɲɔgɔn kɔ sa, Falayi, k'a daminɛ Moti fo Jafarabe, yaasa min ye dugudenw ye, olu bɛ se ka balo sɔrɔ cogo min. Min ye Jafarabekaw yɛrɛ ka kibaruya la ani wolomasiri tabaw ka kibaruya la, balo in nana na waati la, taji nana na waati la, dumuni nana na waati la, sabula dugudenw yɛrɛ kɔni kun ye nkamu da ka dɛsɛ. Banbaanciya ka wale kɛbaaw kun kɛlen don ka fan bɛɛ lajɛlen minɛ, maa tɛ se ka bɔ, maa tɛ se ka don. I y'i kɛ cogo o cogo, i tɛ se k'i munumunu. Kɔsa in na, dugudenw yɛrɛ de nana wuli sa k'olu na dugu bila ko k'a t'u bolo. Préfet ni sous-préfet, ka taa se mara ɲɛmaaw ma ani mɛrilakaw, olu de y'a ɲini u fɛ, a kana sɔn dɛ, n'a y'o kɛ, o man ɲi. U yɛrɛ ka duguden minnu bɛ Falayi, n'o ye Jafarabe minnu sigilen don Bamakɔ yan, u fana wulila k'u jɔ k'u cɛ siri k'a ɲini sa, balo min bɛ olu bolo ka fara général d'armée Asimi ale ka balo min kan ka taa di Jafarabe, Falayi, an k'a bɛɛ kɛ belebeleba kelen ye ka taa di an ka dugudenw ma. O de la sa, u sera Jafarabe dugu kɔnɔna na, bɛɛ lajɛlen bɔra k'u kunbɛn. Min ye dugudenw ye, an k'olu ka nisɔndiya yira maaw la nin waati in na. lakana. Aw ye fasodenw ye, aw fana ye fasoden ɲumanw ye. Aw nana anw lakana, anw b'aw de nɔfɛ dɛ, anw bɛ armée de nɔfɛ. Musow ma dan nin ma koyi Falaye, u ye dɔnkili da, an t'u ka dɔnkili fana lamɛn, sabula Jafara bɛ nin don tun ye selidon ye sa, hali n'a sɔrɔ donba kɔni tun don, hali n'a sɔrɔ selidon tun tɛ. Awɔ, musow fana ka dɔnkili, u ye dɔnkili dɔ labɛn o, n t'a dɔn n'a sɔrɔ a ja b'i bolo yen. Ayiwa, ni m'o sɔrɔ, an bɛ segin ka na Jafara bɛ kɔnɔna na hali bi k'a jira sa ko armée donni ni sisan cɛ Falaye, balo min dira, a bɛ ka di a dicogo la dugudenw ma. Laɲini yɛrɛ kɛra min kama sa, n'o o ye jamanadenw bɛ se cogo min na ka balo sɔrɔ hakilisigi ni basigi, o hukumu kɔnɔna na, baara bɛ ka kɛ ten. Min ye dugudenw ye, min diyar'u ye a bɛɛ la, o ye k'a fɔ u ka wolomasiri taba minnu taara nin ko in kɔnɔna na Falaye, a caman tolen don yen. Dugu lamini ni dugu kɛrɛfɛla bɛɛ lajɛlen bɛ ka lakɔlɔsi. Maaw kun hakilina ye min ye kɔrɔlen, ka se ka baara kɛ cogo min na, u bɛ ka bɔ ka se ka o kɛ. Dɔw bɛ yen, olu bɛ ka se ka taa u ka kungow la, dɔw fana bɛ ka se ka taa u ka baarakɛyɔrɔw la. Basigi ni lafiya bɛ ka na dɔɔnin dɔɔnin. I ye musow sɔrɔ, ɔhɔ, an ka taa n'u ye. Sa sɔrɔdasiw ka wulikajɔ ni u ka baara hukumu kɔnɔna na sa, banbaanci ni juguya wale kɛbaaw kɔni, u bɛ wo wo kɔnɔ. Min ye gosili kɔni bɛ ka kɛ su ani tile armée ale fɛ. O la sa, maa minnu kɛlen ka taa camp dɔ sigi kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana ale kɔrɔn fanfɛla la sa, ka kɛ camp ye, camp min ni maaw kɔni tun bɛ ka u ka labɛnw kɛ yen, armée ale ye wulikajɔ kɛ ka taa camp fana filenkolon ci, k'o dagolon ci, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Dundekaw olu fɛ yen. Gosili in kɔni kɛra waati min na sɔrɔ, o y'a sɔrɔ maa caman de tun bɛ camp in kɔnɔna na, u bɛ ka labɛnw sabati yaasa cogo min na binkanni wɛrɛw bɛ se ka taa olu boloda. Falaye, Mali ni